o de ka bɛ bi kunnafoniw la situma bi nɛnɛ ye dɔ furajɛ daminɛ dɔ do bi nɛnɛ bɛnnen bɛ nazarasan kalo segina utukalo bio kile 24 ke ba fila ani 26 sama farafinkalo be no ye mauludu kalo ye duma kalo bi ale kile 10 ani kele ye san kalo sabana do jira samba kele keme nani ani binani ani segi saru dugo de bi ke ala ka ɲɛ ka dama bakuruba fola bi kunnafoniw filɛ masnaba kɔfɛ saro ale sergili kura kuna dugu mina wele ko kɛlɛ walaju kɛbaw ye wulikajɔ ta ka ɲɛ sema jumado kana se sibiri ma fo kunungo kari ko sɛbɛ ma 24 de nitora kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la Banyangara mara la ka taa se Kuwaza mara ma wulikajɔ kɛbaw ye wulikajɔ ta ka ɲɛ si fana ma jumado kana kuncɛ sibiri ko senfɛ ko ma Sheikh Bonyango o ye hakɛ ma min nitora ko nka ko dangaralu yɛrɛ caman bala kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la mawludu o bɛ ɲɛnamaya su in na kisi nɛma ba an kuntigi k'ale ka bangeni o siɲɛnaw olu wajilu kɛnɛw bɛ sigi bi kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ba fila bɛ ale ka ba tigɛli ko bagi min tun bɛ ni gɛlɛya tun b'o la o cɛnni kɔnɔ ko bagiw dilanla ka tila ka sɔrɔsilakaw jeune militaire maaw kulu kɛla ka taa ye ka se ka wulikajɔw kɛ maaw ka taa ni ka segin nɔgɔya fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara lasabalaw ka denkɛ Fabula Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ lakanabara ale ko an kɔrɔ fɔlen i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min na kunnafoni kumabaw la Masina ale ba kɔfɛ yɔrɔ in tun bɛ kɛra Masina mara de fɛ nka ka sanga ni kɛra ka marabolow ye caman bɔli minnu kɛ n'i y'a sɔrɔ marabolo kura dɔ ka se k'olu sigi sen ka kɛra Saro ale cercle kura kɔnɔna ye kɛlɛ a bɛ Saro cercle kɔnɔna na Saro yɛrɛ commune kɔnɔna na dugudenw min y'a sɔrɔ ani Saro man jan a yɛrɛ ka fɔ waladiw kɛbaw kabini sangaja Saro ka taa se kɛlɛ dugu caman bɛ minnu kɛlen bɛ ka yɛrɛ ka fu tɛna don waladiw kɛbaw ka bɛnɲɔgɔnya dafɛ fiyewu o kɔni kɛra so ye gɛrɛntɛ sigilen bɛ kɛlɛkaw jumado wulikajɔ kɛbaw sina ka wulikajɔ kɛ ti dɔrɔn ko fu ka don kɛlɛkaw ka u ni kɛlɛkaw ye marifaciw kɔni kɛ dodolaka minnu bɛ yen nka a yɛrɛ ka fɔ wulikajɔ kɛba nu k'u fanga kun ka bon kosɛbɛ ko mobili 3 Bonyango ka taa se moto k'a kun bɛ 200 Bonyango bɔ ka sanga ni sera caman ye u kɔni nana kɛlɛ daminɛ a kɛra gɛlɛyaba ye kɛlɛkaw la maa 24 Bonyango cɛ b'o la cogo min na muso b'o la ten denmisɛn b'o la cogo min na maakɔrɔba b'o la ten kulu ni tora kunu an ka jamana la kanabaw olu kɔni sera ka don ka bɔ Segu ni ka se ka don ko maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu kasara la u ni na olu kɔni jarajaw bɛɛ lajɛlen kɛra i y'a ka nin sera d'a ma an ka kunnafoni ɲini ka bɔ Masa mara kɔnɔ nin waati na ale yɛrɛ b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na an balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ni jɛni ka bɔ mini ne tɔgɔ ye Segu Tarawele ni caman bɛ n wele ko LB bɔlɔlɔsiraw bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko Kemasina TV o ɲɛmaa ɲɛ ka bɔ Masina Segu Tarawele LB an ye kunnafoni sɔrɔ Masinaba kɔfɛ dugu min n'a bɛ wele ko kɛlɛ ka daminɛ utukalo tile 21 n'o bɛnna juma ma kana kun cɛ kunungo kari utukalo tile 23 ko waladiw kɛbaw ye wulikajɔ ka don kɛlɛ ko a kɛra so ye maa 24 olu bɛɛ lajɛlen kasaralaw ni na a ko kɛra cogo di abla i y'a fɔ cogoya min na an dusukun sɛbɛkɔrɔ kaminen don ka sanga ni nin wulikajɔ bɔra ka kɛ kɛlɛkaw fɛ yen nɔ juma tɛmɛnen n'o bɛnna utukalo tile 21 ma wulikajɔ kɛbaw n'o ye kɔnkɔnɔma olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka kɛlɛ sɛgɛrɛ kɛlɛ ye dugu ye a bɛ Saro cercle fɛ Masina bakɔfɛ bolo yan fan fɛ wulikajɔ kɔni kɛr'u fɛ juma wulada fɛ ka don su la u ye su bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ mugu la o dugujɛ n'o bɛna sibirido ma u segira kokura ka mugu dɔw fana da don kokura tuguni donzow ko olu kɔni y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka u kɔ kɔni da u la a ma ɲɛ mun kɔni kɔ a kɛra o ye maa ninnu yɛrɛ u ye ko in sɛbɛkɔrɔ labɛn kosɛbɛ ka d'a kan ko pikapu o 3 de kun b'u bolo moto kɔni ko kun ka ca hali moto 200 ye o bɛɛ de nana ka ni dugu kelen kɔni sɛgɛrɛ o kɛlen an ka lakana kɛbaa minnu bɛ Saro olu kɔni ma se ka sira sɔrɔ ka d'a kan Saro ani Berta olu fana kun menacelen kun bɛ o kɛra sababu ye olu kɔni ma se ka sira sɔrɔ Bata n'olu fana kun bɔra yen a kun bɛ se ka sababu ye kun bɛ se ka na fɔ olu fana kɔ ka tiɲɛni ta ka yen fana sɛgɛrɛ lakana kɛbaaw olu dɔw bɔra Segu yan fan fɛ ka se ka na kɛlɛ kɔni sɛgɛrɛ maa 24 o de kɔni kasarala a nin na ka maa caman fana ni ka se k'o kɔni bana cɛ b'a la muso b'a la denmisɛnnin fana b'a a la nin bɛ n'a fɔ nin wulikajɔ in labɛnna a mɛnna ni janfan bonyana kosɛbɛ sabula i tɛ se k'a faamuya k'a fɔ wagati min na jamana ɲɛmɔgɔ bɛ k'a fɔ ko fɔ min motobaw ye kuru boliw jɔ o wagati kelen na motobaw ka se ka fara ɲɔgɔn kan fo moto 200 Bonyango ani pikapu 3 olu ka se ka tɛmɛ dugu caman na ka se ka na nin waleya in kɛ a bɛ bonya maa hakili ma an kɔni bɛ se ka nin bila minɛ min kɔnɔna na a dɔw bɛ se ka kɛ kunnafoni dibaliya fana ye an b'a fɔ maaw k'a lajɛ u ka ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ ka d'a kan nin tɛ se ka labɛn ka tɛmɛ dugu caman na ka tila ka na nin waleya in kɛ k'a sɔrɔ dɔw ma bɔ a kalama cogoya si la a dɔ lama ni kibaruya kun dira a di wagatiw la a kun bɛ se ka kɛ nin wulikajɔ in kun ti kɛlɛkaw sɔrɔ ni mun bɔra ka kɛ
kɛlɛ dugu ye dugu min kɔni bɛ ni are ma sɔn cogoya si la ka don wajibi bɛnkan kɔni kɔnɔna na dugu dɔw fana bɛ yen nɔ minnu bɛ kɛlɛ dafɛ dugu ye olu dugu fana caman wulila kana fara kɛlɛkaw kan o kɛra sababu ye kɛlɛ kɔni jama cayara a kɔnɔna na u jɔ u yɛrɛ kolo la ka se ka ban ninnu ka wajibi bɛnkan kɔni ma ko kɔni kelen lakana kɛbaaw olu kɔni sera ka kɛnɛ kɔni sɔrɔ kunun kari tɔgɔmada fɛ kɔni sera ka wuli ka jɔw kɛ janajaw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kunun kari la lakana kɛbaaw kɔni bɛ yen an bɛ ka kuma nin wagati ni mina ye ko sisan ala sa an bɛ ka kuma wagati min na adamadenw kɔni hakili sigilen tɛ hali dɔɔni sabula ka da kan maa mun kasarala nin na a dakun bonyana kosɛbɛ k'a fɔ an bɛ dɔɔni minɛ ko bi masinɛ bagɔfɛ bolo yan fan fɛ il faut que yɛlɛma ka don baara taabolo la ka se ka opération kɛrɛnkɛrɛnnen wuli mun kɔni bɛ se ka opération daminɛ Joro mara la ka taa gosi fo Jɛnɛ mara la wulikajɔ ka kɛ ka taa maajugu sɛgɛrɛ u jabala la k'u kɛlɛ a kana kɛ de ko fo maajugu de ka wuli sangani waati kana benganiw kɛ ka tila ka segin ka taa u jabala la ni yɛlɛma ma don baara la n'an tora nin taabolo na hali 2030 bɛ sɔn ka sɔrɔ an bɛ nin taabolo la il faut que yɛlɛma de ka don kɛlɛ kɛcogo la wulikajɔ ka kɛ ka se ka taa maajugu sɛgɛrɛ u jabalaw la ka se k'u kɛlɛ ni yɛlɛma donn'o koro la an sigin bɛ ni mun ye o lafiya bɛ sɔrɔ. Ni tun ye Segu Tarawele LB Masina TV kɛrɛnnen na o ɲɛma ye ale ye kuma tɛ dɛrɛ wulikajɔ minnu bɛ sen na bi an bɛ dugawu kɛ ala ka kunjɛ jamana in basigi lafiya a yarabi ala ka kunjɛ o la n'an bɔra ye Bandiagara mara kɔnɔ na ka taa se Douaza marabolo wulikajɔ kɛbaaw k'u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin o yɔrɔ dɔw ma min bɛ n'i y'a sɔrɔ daminɛ Juma ka taa se Sibiri ma o fana senfɛ ko maa 8 bɔɲɔngo olu ni tora u la u y'olu faga o maa 8 na karamɔgɔkɛ dɔ n'i y'a sɔrɔ n'o tun ye karamɔgɔba ye ni gerebelenw yɛrɛ b'a bolo k'u kɛra sɔrɔ ni ka se k'ale yɛrɛ kasara nin na nka ko senfɛ ko dɔtɔrɔkaw ka wulikajɔ barika bonyana kosɛbɛ kɛ dangariw yɛrɛ caman b'a la yaasa nin pirateur d'a ma an ka kunnafoni ɲini ka Bandiagara mara kɔnɔ waati na ale yɛrɛ b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ e ye jɔn ka bɔ mini ne tɔgɔ Jugal Jigiba ka bɔ Bandiagara. Jugal Jigiba an ye kunnafoni sɔrɔ ko wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ sigiyɔrɔma 2 kɛ Jumadon ani Sibiri Douaza ani Bandiagara mara kɔnɔ la ko mɔgɔ dɔw ni tora ka tila ka bagan dɔw cɛ ko dɔtɔrɔkaw kɛra sababu ka bagan ninnu minɛ a k'o kɛra cogo di. Monsieur Kulubali Jumadon 21 août 2026 région de Bandiagara cercle de Kenje commune de Dogani commune ba do terrorisme tara Dogani attaqué tilanfɛ dɛrɛndɛrɛ dosa minnu kun bɛ yen nɔ faw kun man ca donna du kɔnɔ ka mɔgɔ ci daminɛ ka mɔgɔ butu kari ka mɔgɔ tireli daminɛ mɔgɔ nan de tora bagan fana minnu kun bɛ commencer ka bagan ninnu gɛn Dogani ɲɛfɛ dugu dɔ bɛ dugu tɔgɔ ko Bul o taara yen nɔ fana karamɔgɔ dɔ bɛ yen garibudenw fana caman de b'a bolo o y'o karamɔgɔ de faga ani mɔgɔ 3 ka fara karamɔgɔ kan yen fana mɔgɔ 4 a bɛɛ lajɛlen mɔgɔ 8 de ni tora ni ko la o kɛlen terrorisme minnu kun bɛ bagankɛ la u bɔra dɔw fana kun bɛ du kɔnɔ an ka danabasa cɛdenw minnu kun bɛ yen nɔ Haran Gaba fana se n'u taara ka cɛdenw ma o yɛrɛ bɛ dozo fana ka rapport nana ka terrorisme ninnu sɛbɛkɔrɔ koro terrorisme o ye su mun to ka taa a ka ca juma dusajɛ mun ye samedi don donc terrorisme o y'o tile journée bɛɛ kɛ su do la su kɔni a mana dɔgɔ cogo o cogo a bɛ taa su 40 la terrorisme yɛrɛ mun tora o b'a sɔrɔ bagan dɔw taara o ye mɔgɔw ka butigi dɔw fana kari ka minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen cɛ u taara n'a ye an b'o la a dugusajɛ 22 août 2026 région de Douaza commune de Kunjanga an bi dugu min ko Temba u taara Temba kungo kɔnɔna la denmisɛnnin minnu bɛ bagankɛ la san 11 san 10 o ye denmisɛnnin 2 tiri ka faga ka tila ka bagan fana gɛn ka ɲɛsin Temba dugu yɛrɛ ma an ka danabasa cɛdenw Kenje garibina cɛdenw o yɛrɛ bɛ wulikajɔba kɛ ka terrorisme ninnu kori a ma diya dɛ terrorisme talen kɔni joliw kun bɛ dugu ma talikowalekiw ka finiw caman fana y'o to ka boli ka taa foyi ma dozo kɔni sɔrɔ ga denmisɛnnin 2 kɔni kelen bɛ san 11 la kelen bɛ san 10 la terrorisme o ye mugu ci denmisɛnninw la ka bagan gɛn mais bagan fana u ma se ka taa n'a ye dozo nalen a tɔ kɛra yɛrɛ ɲini ye terrorisme ka côté la mɔgɔ dɔ kɔni jiginna donc ni de kɛra an fɛ terrorisme u bɛ yen ka bɔ kɔnna ka taa fo Kenje côté nin an bɛ dugu min ko Anbakiri ka taa fo Yamel côté nin hali sisan ni taara terrorisme bugulenba de bɛ o don ko attaque ni tellement dimiya donna terrorisme la donc u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ u ka renfort u bɛ ka wele Mali fan bɛɛ ni Mali armée ani dozow mana fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ bɛ ban an fɛ centre kɔnɔna la kɛlɛ bɛ bɔ Mali fan bɛɛ parce que terroriste fanga b'u la centre kɔnɔna la kosɛbɛ u b'u ka formation kɛ yen nɔ ka mɔgɔ entraîner yen nɔ parce que yen ni Burukina de frontière ye minnu bɔ Burukina la fana u bɛɛ bɛ tɛmɛ nin sira kelen de fɛ ka yɛlɛ fo ka se Kayi côté ni yɔrɔ tɔw la Mali yɔrɔ tɔw la an bɛ armée wele u kana fara dozow kan ka nin ko nin gɛlɛya ni an ka ban pewu. Ni tun ye Jugal Jigiba ni tun ye ale ka ɲɛ ka bɔ Bandiagara mara kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi a bɛ bɔ kɔrɔ a bɛ bɔ tilebin a se masɔrɔ ala ka an ka jamana in ka basigi n'an bɔra hali bi lakanabaliya kunkɔrɔ fɔw la ɲɔnɔ mara kɔnɔna na wulikajɔ kɛbaaw k'u kɛlen bɛ ka wulikajɔ barika bonya nin waati laban in kɔnɔna na tuguni k'o sababu kɛ jagaw u ye sumaw olu jaga bɛ minnu fɛ u bɛ tila ka wajibi jaga bɛn maaw kan k'a fɔ ko maaw k'olu sara u b'o baara min na
k'u ye wulikajɔ ba kɛ tuguni nin dɔgɔfɔra in yɛrɛ kɔnɛ na ka da dugu dɔw la yɛrɛ dɔ san na o komini kɔnɛ na ka taa se Denmugu min ye Sirifulabundi ye fo ka taa bila komini Torodakago Besi komini k'u bɛ ka wulikajɔw kɔni ka se k'olu sigi sen kan ko k'a fɔ maaw kana ni misi jagaw ye misi kelen o misi kelen 1000 ani kɔ e de bɛ o sara i ka misi la dɔɔni ka jɛ 2000 la o ye misi kelen o y'o jaga ye wa dugu kɔnɛ na misi o misi bɛ yen bagan o bagan bɛ yen a bɛɛ lajɛlen jaga bɛ bɔ kuma dɔw la u bɛ taa ɲɛsin sinsan dɔw ma ka sanga ni maa dɔw ka sira ye ka misi dɔw jira marifa b'u bolo k'o de bɛ bɛn olu ka jaga ma n'u ye misiw dan wari dɔ fɔ e bɛ sɔrɔ k'o wari d'u ma ka sɔrɔ k'i ka bagan minɛ k'u bɛ k'o bɛnkɛnɛ wala ta ka ɲɛsin yɔrɔw caman ma ye ko jaga y'a sababu ye sigidalamaw ka fɔ la asana dɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u da b'u tɔgɔ la su ni tile k'a bɛ ka wulikajɔw ka dɔgɔfura in yɛrɛ kɔnɔ k'a y'a yɛrɛ ka fɔ duguw la maa si tɛ musalaka ni maa m'olu ka jaga sarada ma ka tin u ka papiye ka d'ale ma ten a kɛlen bɛ dagajugu ye sigidala maa caman da la bi k'a bɛna wulikajɔw kɛ nin bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka d'ale ma asana dɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u y'u ka ciden kɛnɛ ka ye ni kɔta n'a hakili b'a la n'ale kɔrɔkɛ yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ n'o minɛna kɛrɛn Denmugu walajugubaw ka taa i tali sen fɛ o min kɛra hali bi ko Asana kɔni k'a b'a sɔn o yɔrɔ la ye maa caman ka fɔ la wulikajɔw de b'u fɛ ka ɲɛsin mara ninnu kɔnɔ ma sango Betora dugulaka minnu bɛ n'olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka kɔrɔkɛ kɔni ka se ka tɛgɛ da u kan k'u ka wulikajɔ barika bonyana bɛ nin waati in na ko wulikajɔw ka kɛ ka dɔ fara kɛtaw kan n'o tɛ walajugu kibaru ninnu k'u bɛ sɔn ka gɛlɛyaba ni ka se ka lase sigidalamaw ma an bɛ dugawu kɛ jamana in kolosuma bɔ kɔrɔbɔ tilebe ala ka sabati n'an bɔra ɲɔnɔ dɔgɔ firi ale bɛ Sogolo ale cercle kura kɔnɛ na walajugu kibaru ninnu k'u ye wulikajɔw kɛ dɔgɔ firi ale mara kɔnɛ na tarata don maa 2 Bojango n'olu tun bɔra dɔgɔ firi olu bɛ taa dɔgɔ ɲini na kɛrɛnkɔfɛla yɔrɔw la bɛɛlaw don olu tali la a bɛ maa caman kɔnɔ k'a fɔ k'u kɔni kɔ donna nin waati ninnu na nka u bɛ to ka poyi de olu kɔni taara dɔgɔ ɲini na k'u ye dɔgɔ ɲini na ka marifa ci olu la maa 2 ka kelen kasara nin na kelen ka se k'o jɔngi wulikajɔw kɛra donsolakaw fɛ ka se ka taa fure ninnu kɔni ɲini ka na n'u ye banabaatɔ ye o bɛ furakɛli yɔrɔ la ka dɔ fara u ka wulikajɔw kan maraw kɔnɔ na sango lakana min donsolakaw bɛ k'o ta dɔgɔ firi mara kɔnɔ na ka tila k'o lakana ni k'o feere gɛlɛya kosɛbɛ o kɔfɛ tile 2 Bojango y'u to kɛrɛnnen na fala kɔfɛ ka marifaw ci ka se dɔgɔ firi dugu min n'a wele ko Yangasojo kura dɔw ko Kadoka o ni dɔgɔ firi dugu min n'a wele ko Sinsani kura ni dɔw ko Peluka olu 2 ni ɲɔgɔn cɛ k'u tilala ka marifaw ci ka bɔ falakɔfɛla yɔrɔw la ka ɲɛsin olu ma donsolakaw kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔw barika bonya an bɛ waati min na i ko bi nka fɛn bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan hali bi k'u bɛ wele bila ka ɲɛsin an ka jamana ma wulikajɔw bɛ sen na dɛ nka hali bi dɔ ka fara kɛtaw kan maa ninnu ka se ka wulikajɔw kɛ ni ka se ka t'u dagaw ci n'o kɛra ko maaw bɛ lafiya sigi u kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi yarabi ala ka sabati n'an bɔra yen ni lakanabali n'o tun kɛra sababu ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka sin Bafula bɛɛ ale sira ma ka se ka na ba tigɛ Bafula bɛɛ ni k'u kunda Bamakɔ kan walima ka na tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bafula bɛɛ ni k'u kunda Kayi yɔrɔw kan o sira min y'a sɔrɔ n'o tun kelen bɛ gɛlɛyaba ye sira kelen sababu ye Kayi sira ni gɛlɛya donna kɔnɔ n'u bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'i ɲɛsin o ma o dɔ ye lakanabali o dɔ ye sira tiɲɛ ye bolomafɛn min don fɛn min kɔnɔ ka ba tigɛ n'o ye baki ye n'a yirala k'a fɔ k'o tiɲɛnen tun bɛ welewelemadaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko an ka jamana ɲɛmaaw bɛ fo k'u barikada u ye wulikajɔw kɛ baki minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ tiɲɛnen tun ka dɔ dilan ka tila ka na ni baki wɛrɛ ye o ye surasi jeune militaire maaw olu yɛrɛ ka wulikajɔ ka surasiw ka taa ye maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ba tigɛli gɛlɛya tun bɛ ka se ka nin bɛɛ lajɛlen tigɛ k'o baaraw bɛ sen na o Bafula bɛ mairie ale maa ka nisɔndiya dogow la min ye ta tɛ dugu ye baara in kɛra kɛcogo min ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. ni i tun ye jateminɛ kɛ Bafula bɛ gɛlɛya nana don batigɛ ko la fo maa ni tora la n kan k'o fɔ o bɛ ko fɛn fɛn na i b'a dɔn o ka jugu dɛ mun nana ni gɛlɛya ye Bafula bɛ mobili dama dama de tun bɛ ba tigɛ dɔw bɛ taa Kayi dɔw bɛ taa Kita yan fɛ dɔw bɛ taa Manantali yan fan fɛ dɔw bɛ taa yɔrɔ dɔ la dɔw bɛ dan Mayina dɔw bɛ dan Bafula bɛ yɛrɛ bi ayiwa mobili fɛn fɛn tun bɛ Kayi sira gɛlɛyaw don n'a la u bɛɛ yɛlɛmana a kari compagnie bɛɛ yɛlɛmana ka tɛmɛ Bafula bɛ sira fɛ parce que Bafula bɛ sira ye 2 ye avantage 2 de b'a la o ka surun o ye kelen sécurité la a ka fisa ka tɛmɛ yɔrɔ caman kan ensuite a sira ka fisa ni sira tɔw fana ye o gɛlɛya tun bɛ yen transition sinna ka génie militaire sɔrɔsiw ka bolo dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko génie militaire u y'o olu de bila ka na a bɛna kalo 1 bɔ sa olu de nana u nana sɔrɔ an ka bagiw bɛɛ tiɲɛlen bagi 2 de bɛ Bafula bɛ kelen dɔ tun jɔlen don a ka ca ni san 2 ye kelen dɔ tun bɛ marché ten yanko dɔrɔn a kana datigɛli kana jɔ pewu ale tun b'o o asabi de kɔnɔ o ba tigɛ gɛlɛyaw minnu tun bɛ yen mobili tigɛyɔrɔ 3 de bɛ Bafula bɛ Tintila Babɔrɔ to ani Bafula bɛ yɛrɛ mais Tintila tun bɛ se ka mobili 300 ni ko kɔnte u bɛ aran na ni min teriyara o ye tile 1 dɔw tile 2 dɔw tile 3 dɔw yɛrɛ bɛ dɔgɔkun 2 3 kɛ jɔ de turu ma se u tellement bagi kelen min tun bɛ munumunu na bagi in fana fanga t'a la a tɛ se ka caman ta mobiliw fana mobilibaw b'a la remorque fɛn fɛn tun bɛ tɛmɛ jɛma sira fɛ ka taa Bamakɔ a bɛɛ de ɲɛsinna an bara la o gɛlɛya tun b'an kan jamana ɲɛmɔgɔw ye génie militaire bila ka na
u nana o ni bagi façon dɔ nana kurun dɔ nana pont min bɛ fogon sanfɛ bagi n'i y'a yɔrɔ ja i b'a fɔ k'o de nana dɔrɔn jɔrɛ fɛn fɛn tun banna ka a bɛɛ wuli ka bɔ yen parce que ale kɔni nana ka sɔrɔsiw yɛrɛ de nana ka monter sɔrɔsiw de b'a boli sɔrɔsiw de b'a kɔlɔsi sɔrɔsiw de bɛ a fɛn bɛɛ kɛ u nana k'i ɲɛsin o baara de ma tile 2-3 u y'a monter k'a ban pewu ka latigɛli daminɛ bagi a bɛ se ka mobili 10, 20 fo ka taa a se 30 ma a b'a bɛɛ latigɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni tun ye Bafulabɛkaw ka maire kan ye 30 Dugure ni tun y'ale kan ye kuma tɛ dɔ dɛ wulikajɔ min kɛra ka ɲɛ suma waleɲuman dɔn ani nisɔndiya min wula da sera nin bɛlɛlen ma an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ni wulikajɔ minnu bɛ sen na Ala ka nin ka ɲɛta ye jamana in basigi ka se k'a minɛ kɔnɔna na n'an bɔra ye waleyajuw kɛbagaw ka wulikajɔ min n'o kɛra so n'i y'a sɔrɔ tajiko gɛlɛya ka se ka o baaraw sigi sen kan ni wulikajɔ kɛra an ka jamana ɲɛmaw fɛ k'a yira k'a fɔ taji kɔni jamanadenw tun b'a sɔrɔ cogo min na o sɔrɔ cogo kelen la o bɛ sigi sen kan jamana ye wulikajɔ min kɛ tajiko gɛlɛya kɔni ka fura ɲina na a yirala k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya kɔni o banna an ka jamana kɔnɔna na bi ko fana kɛra Baɲaŋara mara ye wa wulikajɔw bɛ sen na ka se k'o fana ta ne ka sigi sen kan jɛkulu min sigilen bɛ n'o ye jagokɛlaw ka taa se minisiri ale ka baara ɲɛsinnen bɛ jago yɛrɛ ni iziniko la sabatili ma olu bɛ lajɛra min kɛ o ta ko 31 na o baaraw bɔra ka kɛ dɔgɔ fɔlɔ in kɔnɔna na o sen fɛ minisiri ale ka baara ɲɛsinnen bɛ jagoko ni iziniko yɛrɛ la sabatili ma Musa Alassane Diallo a ye kuma min fɔ kɛnɛ kan an ka lamɛn. o utukalo tile 3 la ka na se tile 16 ma an y'a ye citerne 1000 ani 430 ani 30 o de nana an ka jamana kɔnɔ ka taa se fo gasoil ni essence $166,000 ma o kɛra sababu ye min b'a to an ka région bɛɛ lajɛlen ye taji sɔrɔ a sɔrɔ kuma na a n'a waati la n'i y'a ye bɔ Baɲaŋara la gasoil ko naja bolo la bi Mali région bɛɛ lajɛlen an ka cakɛdaw n'an ka yɔrɔw essence yɔrɔ bɛ labɔ o kɛra nisɔndiya ye an ye nisɔndiya min jira wa filanan kɛra min ye o ye k'a fɔ an y'a ye fana k'a fɔ siraw bɛ kɛ ka dilan parce que an ka taji ko kuma a ko caman de b'a kɔnɔ sɔrɔsiw jɔyɔrɔ b'a kɔnɔ an ka jagokɛlaw jɔyɔrɔ b'a kɔnɔ sira dilanlaw b'a la a kow ka ca nka siraw fana bɛ ka dilan ka bɔ Bamako ka taa Abidjan ka tɛmɛ Mayina min fɛ ka bɔ Bamako ka taa Dakar ka taa fo Kayi ka Dakar ka bɔ Bamako ka taa Keɲeba o siraw bɛɛ bɛ kɛ ka dilan bi ni Ala sɔnna ma fana bɛna kɛ sababu ye min b'a to an ka tajiko ka na n'a ye jamana kɔnɔ nɔgɔya caman sɔrɔ la sigi sabati o ye wale saba de ye sɔrɔsiw jɔyɔrɔ b'a la olu y'u ka jɔyɔrɔ kɛ k'a ban olu tɛna sunɔgɔ u tɛna ɲina ka wuli su ani tile ka basigi na an ka siraw bɛɛ lajɛlen kan se k'an sigi k'o fara lajɛ n'an ma fɛɛrɛ tigɛ an y'a ye k'a fɔ suguba kɔnɔ dɔ bɛ kɛ ka fara taji sɔngɔ kan o min bɛ ka fara taji sɔngɔ kan f'an ka wuli k'an jɔ ka baara dɔw boloda teliya la taji bɛ kɛ ka sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ min kɛ suguba kɔnɔ an ka se ka fɛɛrɛ ta k'o don an ka jatew kɔnɔ min b'a to an ka jagokɛlaw minnu ɲɛsin bɛ essence ko ni gasoil feere ma an ka jamana kɔnɔ minnu ta kɔfɛ ka na n'a ye u bɛ se ka bila sira kan sira b'a to u ka baara tɛ ɲɔngiri a tɛ segin a kɔ ni Ala sɔnna ma dɔ kun nata an y'a ŋaniya an ka se ka sigi taji sɔngɔko k'o kuma fɔ ka bɛn o kan min b'a to baara bɛ se ka taa ɲɛ ni a tɛ jɔ. Ni tun ye minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ jagoko ni iziniko yɛrɛ la sabatili ma kɛnɛ kan Musa Alassane Diallo ni tun y'ale kan ye wulikajɔw bɛ sen na taji yɛrɛ sɔngɔko ka se ka wulikajɔw kɛ sango maa minnu b'a baaraw kɛ gɛlɛya kana d'u ka daga kɔnɔna na u baaraw bɛna sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ɲɛta ka ɲɛsin ka jamana ma Ala k'o sabati n'an bɔra ye sɔrɔsilakaw u ka baaraw bɛ kɛ cogo kabini kunungo fo bi sɔrɔsiya yɛrɛ a dɔnbaa dɔ an ɲininkali k'ale yɛrɛ la kabini kunungo ani bi ale ko min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o de ma d'ale k'o ye sɔrɔti fanga ko activiste walima vidéoman ka se k'u ka kunnafoniko bulon kan k'ale fɛ o de ka bɔ a la ko n'i bɛ maa fɛ e bɛ tiɲɛ fɔ a yɛrɛ kuma min fɔ an ka yɛrɛ lamɛn. Amadu Gasama Jaabi établissement bɛ sago musikɛrɛ imprimé Ala ka Mali taa ɲɛ ne bɛ kuma sɔrɔdasi kunda parce que ne teri Dagawulu de tun ye général Mamadu Kulubali ye ancien ministre de défense ne den tɔgɔ dalen b'a la n'a muso bɛ Londres Asimu Danbele Kɔkɛ Danbele ninnu Amara Danfaga ninnu Amadu Baba Jara Filifɛn Sisɔgɔ Sambu Sumare n'u bɛɛ tun bɛ kelen na wagati bɛnna ka tɛmɛ wagati de don adamaden ni i bɛ mɔgɔ fɛ n'i b'a ka fanga fɛ i bɛ tiɲɛ f'a ye activiste minnu bɛ kuma fanga la k'u b'a la vidéoman ninnu k'o bɔ fanga kɔnɔ sɔrɔdasiya tɛ jɛri ni activiste ye o de digilen bɛ ne la bi sɔrɔdasiya communication man ka kɛ ni activiste ye a man ka kɛ ni vidéoman ye sɔrɔdasiya ye gundo de discipline travail irrégulier ni an bɔr'o kɔnɔ dɔrɔn a man ɲi parti politique bɛ mun kɛ ka publicité kɛ k'i bɛ wɔtɛ ɲɛ o tɛ sɔrɔdasiya ye minnu b'a la an denw de don Musa bɛ bi don min na Mali la ka taa indépendant ka na Musa binni na général kɔnɔntɔn Musa y'a ta n'a ye général Sumare o de ye général fɔlɔ-fɔlɔ ye ka na Musa d'a kan ka na Amadu Baba Jara d'a kan ka Filifɛn Sisɔgɔ d'a kan ka Bukari Sangare d'a kan ka na Amara Danfaga d'a kan général Sɔrɔ Birama Sila ka na o d'a kan ka na général Mamadu Kulubali d'a kan Musa bɛ bi don min na général kɔnɔntɔn a tɛ tɛ kelen ye 50 général de don sɔrɔdasiw ka histoire n sigilen n bɛ se ka bɛɛ papier di ma ne ta tɛ kuma ye dɛ ne tun bɛ don avion kɔnɔ ka taa ni ration de combat ye fɔ Tessalit n bɛ don a nouvelle carte kɔnɔ an bɛ taa ration de combat an bɛ taa jigin Tessalit ka na si Gao
ka taa pitater la Gao ka do avion kono kana sigi Bamako ya chef d'état-major de l'armée de l'air folo e général Kulude avion bi nana nana dro musa ke chef d'état-major de l'armée de l'air avion bi nana folo mi général Kulude bamana ya dana uludema avion bi nana dro ya takata furake ne ya nyo ndo France de o cité administration na bi montenelo Abdoulaye Maïga Afatu Yemin Dafu ministre de défense là Wage Afatu ministre de titre de Mali Wage Faye ministre entreprise d'État Wage Fa Bora Jadou Kule d'arrêt à remplacer Wage Faye ministre de Corée Abdoulaye Faye Sordasi Asimu Faye Sordasi Asimu Toko Dalembe Asimu Dambele de la d'ailleurs Dambele Fantini Asimu Koita Toko Dalembe au-delà ne be kuma Sordasi kunda unu balando undedu Omo sangare bene fasa domine ko jabe gasama dinya jige o cité administration na be montenelo ni tuye gasama jabe ni tuye ale kanye surasela kawu kamini kunungo fobi ale butema wale bado bara obike chomina jamana mbasi no ya kumbala kwa kloni ko lusabati nambura yi ministre so mina ale ka bara nyesembe kida lakana ni je ya ni bese ala sabatili ma olu be ka kulu sigi obe wulika jawke ni ka se ka tu nyeda kene ka bara obike ka chomina sango so miya kono mo be se ka lafia o bara mbeke ufe utrawo ya Angola kata ila jeluke o senfɛ me ka do ka fɔ fara ɲɔgɔn kan ministre yɛrɛ tɔgɔ la Bala Sisoko ale kuma min fɔ an ka lamɛn ni ji walanga dara ni bɛ to ala mɔgɔw bolo fɛn bɛ tiɲɛ an ka ministre de l'environnement san o san ale bɛ wuli ni baara ninnu daminɛna ale bɛ wuli k'a lajɛ baara bɛ fan o fan fɛ k'a lajɛ est ce que baaraw bɛ ka kɛ ka ɲɛ est ce que a bɛ ka ɲɛ ni hali ni yɔrɔ mun baara n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw man sanuya a bɛ recommandation di k'a fɔ nin yɔrɔ man labɔ ka ɲɛ a ye segin a kan ko baara ye phase fila de gouvernement o ye parti dɔ financer o baaraw réceptionnel olu banna baara mun bɛ sen na sisan o ye financé par le privé projet de résidence urbaine de Bamako o de bɛ ka nin baara ninnu kɛ sisan hadamadenw bolo fɛn b'u la kisi cogo min hadamadenw ni bɛ kisi cogo min u bolo fɛnw bɛ la kana cogo min ni ji wala ka ji bɛ tiɲɛni kɛ o y'an ka ministre ka hami an ye fiɲɛ minnu ye bin bɛ yɔrɔ dɔw la olu ma siɲɛ alors que a baara la bin siɲɛ b'a la ɲaman tɔnnen bɛ yɔrɔ dɔw la olu ɲaman bɛɛ man bɔ bɔgɔ yɛrɛ bɛ yɔrɔ dɔw la olu man bɔ fo olu bɛɛ de ka bɔ yen fo baara ye de ka kɛ ɲɛ n'o tɛ réception provisoire tɛ kɛ ni tuye Bala Sisoko ni tuye ale kanye afura cogo mina nyeta sabatili kanye si jamana ma no ejea kunyala kuka sababu ye nambura ye ministri mimi na ale ka bara nyesima sene ko la sabatili ma pika jaw kerani ka sega la tigi dawke chika ko era bisa ka yabo ya cogo mina franyanga ku mu ye ministri mino ye sene ministri Ibrahim Samake ale kuma min fo angalame ni ko chike on fe malla iko anga kori sene iko ko nyo iko malo mena samia damnana sanyi ko be cogo di programme min dama est-ce que dokerawa ni elevaita Conseil supérieur de l'agriculture au fana programme de la luma ni ota ameuro dume est-ce que objectif mamolo prévision mamolo est-ce que ameuro mina o soro la o masro nana o lasigi de la ni corps seneta ni ya otaka sanga campagne temenema est-ce que anye minge ay salon tabo ama salon tabo na ma salon tabo munde ya to ama salon tabo amana munge sisa pour que la ine mundirama instruction mundirama nga jamana nyamo fe o bina so chukudi ambolen fle comité minani ambi boni hakli sigi mais alsa angi dien anya ye ka fa difficulté u bala défaut bala nya yina bela ka fo ni agriculture ta fanga mbulo ni nyogomade cikala u fulu o lutsekata bagamar law ko an sekata sanitiku ko an sekata shikuratiku ko an sekata kenyatiku ko ni tuye ministre Dr Ibrahim Samake ni tuye ale kanye sene ministre afura cogo mina wuli gada munu be sena yara be ala ka sabati kanye sene ma nambura yi ambala ka nega goro sigi lamba ka hagatu muni munde do akanga ke walma manga ke bele yele bi tafwala ado nyina mali hukumu konena me musolakaw ka hake krene na o keleba no e Fatuma Arberi yalma ne ko sigere mu ale be nya fon angalame ni kile flani na an wililendo ka nyingali ke pour que muso ka nege korosigi ka dabla parce que anya ye nege korosigi fem inde do an ba fe ni nege korosigi ka dabla Mali kono pour que an ga demsenu ka se ka lakana ni tu Fatuma Arberi ni tu ale kanyi ne hukumu kele ngona na lada tigido Gabriel Chenu yalma nege korosigi muni munde do lada ko yɛrɛ la ale ka famele mun y'a la an ka lamɛn musow ka nɛgɛkɔrɔsigi min n'a kuma cayalen dɔ nin waati laban ninnu na réseaux sociaux kan hakili ka taama faamuyali de nɔfɛ parce que wale minnu don a kɛlen don dɔw ka tabiyaw ye n'u b'a fɔ ma ko tradition o tabiyaw mun dɔ de b'a kɔrɔ laɲini dɔ de b'a kɔnɔ ani kuntilenna dɔ de ɲininen don a kow la c'est pourquoi o mɔgɔw ni jateminɛ kɛ Mali siya bɛɛ tɛ nɛgɛkɔrɔsigi kɛ musow ta fanfɛla la ale bolokoli minnu ye cɛw ta ye olu yɛrɛ fana tɛ kɛla siya bɛɛ fɛ i kɔrɔbalen cɛ kunda i bɛ se ka décider k'a kɛ a bɛɛ ni a ɲɛci ye musow ka nɛgɛkɔrɔsigi fana bɛ o cogoya la minnu b'a kɛ u b'a kɛ ni kun dɔ de ye minnu yɛrɛ fana t'a kɛ olu n'u ka dalilu fana de bɛ ɲɔgɔn na mais n'i kɔni ye jateminɛ kɛ minnu b'a kɛ la a ka
ca olu fanfɛla la n'an k'an bɛ kuma a ko kan an bɛ kuma a gɛlɛya n'a nafa de kan mais jɔn ni jɔn yɛrɛ dagalen don ka kuma a gɛlɛya n'a nafa kan ne kɔni bɛ n yɛrɛ ye laadalamɔgɔw cɛ la bibi na n ka kuntilenna ni n ka ɲɛnamaya tɔ bɛɛ lajɛlen bilalen don o minɛn kɔnɔ n'o ye an ka seko n'an ka dɔnko ani an ka laadalakow fo ka taa se olu ɲɛɲinini ka ɲɛdɔn n yɛrɛ b'a minɛn kɔnɔ tradition yɛrɛ ye mun ye olu ye taabolow ye minnu ni sigida kɔnɔna na jama farala ɲɔgɔn kan ka hakilina jagabaw kɛ k'a dɔn k'a fɔ n'an ye nin ta bi nin bɛ se ka kɛ an ma sababu ɲuman ye nin bɛ se ka kunkɔrɔta ni lawasa d'an ma o b'o adopte mais nin taabolo fana bɛ yen nin ye diɲɛ ye cogo ni nin diɲɛ faamu cogo bɛ yen nin kɛta fana bɛ yen n'an y'o don an senkɔrɔ a b'an ka sigi tiɲɛ a b'an ka jɛ tiɲɛ a b'an ka maaya tiɲɛ a bɛ na ni fɛn caman ye an ka fɛla tɛ min ye o b'olu latɔn ni ka condamner walima ka sariyasenw ta kama k'a fɔ ko nin tɛ kɛ an ka sigidaw la i b'a ye fɛn dɔw bɛ ɲɛ bɔbɔw cɛ la ni taara filaw fɛ olu maloyala ko ye fɛn dɔw bɛ kɛ filaw fɛ ni sira bɔbɔw fɛ olu tɛ jɛn n'o ye o n'a ɲɔgɔnna caman siya wɛrɛw ni ɲɔgɔnw cɛ donc musow ka nɛgɛkɔrɔsigi n'an ko an bɛ kuma kan an kan ka mɔgɔw de ɲini hali ni gouvernement k'a bɛ yamaruya ni sariyasen dɔw ta a kama n'o ye kuruntuw ye k'a b'a ta a kama il faudrait que a ka kɛ ni mɔgɔw ye mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ mɔgɔ minnu ye a initiative ta ka bɛn ni laɲini dɔw ye minnu ye a conséquence ye a n'a ɲɛciw k'o ɲini k'o dɔn ka olu ka fɛla de ɲini a ko kɔnɔna na musow minnu bɛ jigin siraw kan n'a bɛ f'a ma ko sage femme n'u bɛ musow dɛmɛ u ka mɔni na mɔni ye jiginni de ye bamanankan cɛniya n'i ye sage femme ta minnu bɛ musow dɛmɛ ka jigin gynécologue ani obstétricien ninnu n'olu bɛ césarienne ni fɛn ninnu kɛ olu mana min sɔrɔ k'a fiyɛ musow ka lahalayaw la a minnu sigira nɛgɛkɔrɔ ani minnu ma sigi nɛgɛkɔrɔ olu bɛ réagir cogo jumɛn na mɔni hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ an bɛ se k'a fɔ o de ye tiɲɛ ye. Ni tun ye Gabriel Cedon ni tun ye ale ka ɲi ale ladatigi ye a fɔra cogo min na fɛn min ye faamuyaliko ɲuman ye ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye balimɛtiri ye o ye ka dɔn a fɔ jɛkulu ye minnu ka wulikajɔ bɛ kɛ ka ɲɛsin fasodenw olu taabolo u ka hakilila mun ye fangaw kɛcogo la ani mun de bɛ yen n'o ye majɛ n'u b'a fɛ baaraw kɛ kɛcogo jumɛn de la olu bɔra ni k'o jateminɛ baaraw sigi sen kan a ko ɲɛma Gawusu wulikajɔ in kun ko min ale y'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. ɲɛmɔgɔw ni fɛnw n'i ye jamanadenw hakilina de bɛ yira i la i yɛrɛ bɛ sɔrɔ k'a dɔn i bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogoya min na k'i ye décision min ta a ɲɛna a ma ɲɛ wa walima a yɛlɛma cogoya min na walima min ka kan ka don a la walima décision ye a ɲɛna a ma na jamanadenw b'u hakilinaw de fɔ a kan anw tɛ baara kɛ ka tɛmɛ o kan k'a fɔ a ɲɛna a ma ɲɛ nka jamanadenw hakilina ye min ye an b'o photo ta a di bɛɛ ma min bɛ se ka baara k'a la i bɛ université la o i bɛ ONG de la i bɛ institution de la walima i bɛ gouvernement de la a b'a dɔn i ka jamanadenw hakilina ye min ye jamana mara la i ka se k'o dɔn transition yɛrɛ ka baara a bɛ nimisiwasa yira o dɔw kan ka kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye maa min y'a yira k'a fɔ kuranko nimisi ma wasa a la i ye mɔgɔ saba ta mɔgɔ fila ka ca ni mɔgɔ fila ye jiko o bɛ taa maa tilankɛ la 50% ɲɔgɔnnaw la ɲininkali dɔw bɛ yen hakilina ɲumanw bɛ sɔrɔ la nimisiwasa bɛ sɔrɔ la dɔw bɛ yen nimisiwasa tɛ sɔrɔ olu la mais nimisiwasaw tɛ sɔrɔ min na a yɛrɛ fana laɲini ye min ye min bɛ décision ni mara kɛ i ka se ka bayɛlɛmani don o yɔrɔw la cogoya min na amélioration bɛ se ka na cogoya min na a bɛ daminɛ san 18 na cɛw bɛ ɲininka fana ni musow bɛ ɲininka ɲinɛta an ye min yɛrɛ don a la o ye ka jira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ musolakaw walima cɛlakaw walima a kɛra fiɲɛbaatɔw ye ka gɛlɛya min b'u kan est ce que o hakilina yɛrɛ k'a fɔ ni cɛw ka droits ye kelen an y'o don a la ɲinɛ yɔrɔ furanw ni assainissement ni fɛnw bɛ cogo di olu bɛɛ ɲininkali kɛra ɲina. Ni tun ye Gawusu Dansogo ni tun ale kan ye ɲɛta ka ɲɛsan ka jamana ma n'o de don ala ka sabati n'an bɔra ye taamaden dɔ n'i y'a sɔrɔ n'ale bɛ taama drapeau faso jɔnjɔn k'o minɛ a tɛgɛ la ka jamana ni jamana taama ka n'a di maa dɔ ma i kɛwale fɛ a y'a kɛ ka ɲɛsin jamanatigiw ma k'a kɛ ka ɲɛsan ka jamana maaba dɔw ma ni sen na a ye taamatɔ ta tuguni ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kabini juillet kalo min n'an bɔra o kɔnɔna na o tile 10 a bɛ taama na sen na ka na nin waati na k'a kan ka sɔrɔ Buguni yɛrɛ ka se ka na i ka dɔn fɔ ɲinɛn ta in ka n'o drapeau di ma olu yɛrɛ kɔnɔna na ka bɛn ni ala sɔnna ma kira bangeni fo kaloba kɔnɔna na k'a bɛna di ka bɛn denw ni min ye Aruna Sangare ni sen na ta k'a bɛna d'o ma dɔgɔ fara in na ɲininkali kɛla o y'a sɔrɔ a bɛ Côte d'Ivoire bangun kan nin waati na k'a donna Mali la a yɛrɛ b'an bolo ne ka nin waati na an balimakɛ e bɛ mini. Ne tɔgɔ ye Adama Teresa ka bɔ Buguni e bɛ senna taama de kɛ jamana ni jamana ka drapeau di président karamɔgɔbaw ne ka taama bɛ ɲɛsin olu de ma. Taama in daminɛna Abidjan le 15 juillet 2026 ka bɔ Abidjan ka na fo Gunjali
n donna Tɛngɛrɛla le 19 ka bɔ Tɛngɛrɛla ka na Kajana. N'i ye Kajana ni Tɛngɛrɛla jateminɛ a distance a ka jan dɔɔni. N nana si Kajana. N bɔlen Kajana n ye n kunda Kɔlɔnjɛba kan. An sira Jejeba. N'i bɔra Jejeba i bɛ don Kɔlɔnjɛba. N bɔra Kɔlɔnjɛba ka n kunda Kebila kan. N bɔlen Kebila n ye n kunda Zancɛbugu kan ka na si yen. O bɔlen an y'an kunda Buguni kan. Kununko dimanche ne donna Buguni ka bɛn fitiri magɛ ma. Ka si yan bi yɛrɛ n bɛ wuli yan k'an kunda Bamako kan. Sira in a ma nɔgɔn. Mɔgɔw bɛ fɛn caman fɔ. Senna taama filɛ a ma nɔgɔn. Mais faso kanu de don. Foyi wɛrɛ tɛ ni faso ko tɛ. An ka taama bɛ faso ko de kan. Ni n sen in taama kɛrɛnkɛrɛnna Aruna Sangare de ka na ka Mali drapeau di a ma. N ye Aruna yɛrɛ suganti Mawuludu kɔnɔ na drapeau di a ma. Parce que Aruna yɛrɛ ye mɔgɔ lakodɔnnen diinɛ sira kan. Ne yɛrɛ ye taama in daminɛ Kolowari jamana kan. Mɔgɔ ye Aruna mankutu yɛrɛ fɔ ne ɲɛna. A bonyana ne yɛrɛ hakili ma. Anw tun ye laɲini kɛ Mawuludu ye. Mais an tɛna se ka don ka bɛn ni Mawuludu yɛrɛ ye. Ni Ala ma basi kɛ an bɛ don ka bɛn ni Dengudi ye. An cɛ Adama Tireta ni tuyɛli kan ye min bɛ ka taama sen na kabini Kolowari jamana kɔnɔ na drapeau ka se ka na di taama in a kɔrɔ de ko don. O de b'a to ni ɲɔnɛ k'a kɛ faso la siraw bɛ cogo min na bi hali ka se ka bɔ da fɛ o ka gɛlɛn nka maa dɔw ka se ka taama jamana ni jamana k'i bɛna jɔnjɔn de an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin hakilila ɲɔgɔnnaw ni ka ninnu caya. N'an bɔra yen hali bi an na to Mawuludu ko kunkankɔrɔfɔw la Mawuludu yɛrɛ su in na de a ɲɛnajɛ baaraw bɛ daminɛ n'o y'a wajulu ye. Yɔrɔ caman ka sarakabaw bɔ bi yɔrɔ caman olu kun tɛ ka kɛ olu bɛ ka kɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko san o san dɔ de bɛ ka fara kan ni Ala sɔnna a bɛna kɛ Siriyaya Kulubali ale b'a ɲɛnamaya Kɔrɔni Ture mɔden n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Dawuda Ture la ale b'a ɲɛnamaya kɛrɛnkɛrɛnnena Kɛrɛden na Sataka sugu ɲɛfɛ tɛrɛnin min bɛ yen alimami min bɛ yen n'ale filɛ sirakɔrɔ Matumu alimami denkɛ Mohamed Traoré ale yɛrɛ b'a ɲɛnamaya sirakɔrɔ énergie sugu kɛrɛfɛ Misiri Amaga a bɛ ɲɛnamaya yen su in na ka taa se yɔrɔ caman ma min ye Hayidara ye Gawusu Hayidara kulu sanfɛla la fana Dugulakɔrɔ plateau kulu sanfɛ ale fana b'a ɲɛnamaya ka fara yɔrɔ caman kan 26 mars anw yɛrɛ bɛ ye bi su in na an bɛ fan bɛɛ dɔ fɛ nin na ka se ka kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan wani Ala sɔnna ma ka kɔn dɔ yɛrɛ ɲɛ su in na Mawuludu su yɛrɛ de su in na mun de don Mawuludu yɛrɛ ye mun de ye Siriyaya Kulubali ka bɔ Masina Ngɔnɛbugu wɛni na n'a sigilen bɛ Yirimajɔ Bagabugu kulu sanfɛla la ne ko su in na Mawuludu yɛrɛ ye mun de ye. Ablaye ni ne ɲininka Mawuludu la Mawuludu kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ koyi Ala kira yeelen ye ale ye kuranɛ ɲɛfɔ anw ye siɲɛ bɛ tugu cogo min na Mamadu y'o fɔ an ye o tigilama k'i bangeni na an bɛ nisɔndiya o la Mawuludu kanulen don anw fɛ wa Mawuludu kan kanu silamɛ ɲɛnama bɛɛ fɛ ka da mun kan maa min nana k'i bɔ dibi la k'i bila yeelen la o bangeni ko o fɛti i kunna wari la i yɛrɛ kunna wari k'a tali Alakira bangena o tɛ baasi ye. Sini Mawuludu bi su in na an kan ka mun kɛ. Sini Mawuludu su in na a bɛ Ala wele a ye denbaya nisɔndiya ni nasɔngɔ ye 600 ye Alakira bangeni don su ne 10,000 bi y'a di denbaya ma su in na muso ninnu kɔnɔ a ba fana a kɛmɛ cogo di bi i b'a fɔ Alakira bangena bi su in na n y'a dabɔ o kama a ye dimi tobi a ka caya an ka dimi kɛ dɛsɛbaatɔ maana a y'u sɔn Alakira bangena ni wajulu nafolo ɲini ta kɔrɔ dɛ Alakira nana jɛnɛya ji o e bɛ taa fantanw ni yatimɔgɔw fara ɲɔgɔn cogo di ko Mawuludu ni maa min ko n bɛ Alakira fɛ si ta ye n'a ko a b'a bɔ denbaya la ka na d'i ma i b'a fɔ non e min ye karamɔgɔ ye bɛ maaw bilasira min b'e bolo taa k'i denbaya nisɔndiya su in na ka nana ne fɛ yan o baraji kɛ bɔ i kɛra a dɛnɛma ye nka e karamɔgɔ b'i sigi a bɛɛ bɛ cɛ kana kɛ e kunna ni k'i b'a fɔ ko ne maa ko k'a b'a kɛ Ala kama maa se k'o bali wa Alakira ma kɛ silamɛ ɲɛnama si ma kɛ. Dɔw b'a yira k'a fɔ ko musow ka wulikajɔw kɛ kana Mawuludu kɛnɛw kan ko diinɛ ɲini don ko kosɛbɛ kɛ ko musow de ka cɛsiri bɛ diinɛ nɔfɛ kabini lawale dɔw b'a yira k'a fɔ k'a tɛ bɛn fo n'a kɛra u cɛw ka yamaruya ye jaabi jumɛn bɛ se ka don o kuma la. Ablaye cɛ ta tɛ furu ye koyi Ala ta jaa ka furu ye furumuso seli min bɛ kɛ a tɛ kɛ foyi kɔsɔn fo Ala kumana furumuso fɛ ni selila kɛnɛma ani muso min donna sokɔnɔ ta baraji kɛ bɔ ni kɛnɛma ta ye kuma bɛɛ kɛ dugu ni dugu sago muso ko taaliya la Ala ko tɛ Ala bɛ yɔrɔ bɛɛ furumuso ka wuli furu kɛ dugu tɛmɛ kɛ dugu wɛrɛ tɛmɛ k'e bɛ taa Mawuludu kɛ o ye mun Mawuludu ye k'i cɛ to sokɔnɔ se tɛ cɛ ye ne cɛ ko a b'a fɔ Ala ko la mun na n tɛ taa Ala ko la e bɛ Ala ko don wa cɛ caman ye 1000 bɔ muso bɛ taa cɛ caman bɛ Amadu ye koyi i bɛ siran kuma diɲɛ ne ko a kɛra ta hali Ala ko ne ko n bɛ taara a bɛ kuma caman fɔ silamɛw Ala bɛ yɔrɔ bɛɛ Alakira ko furumuso k'i furu cɛ de labato e bɛ fɔ k'i bɛ taa min bangeni na a bɛ k'a fɔ k'i cɛ labato e bɛ k'i cɛ kɔta ka taa o t'a la ko o ye maa koji i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ pase bɔ i b'a sɔrɔ cɛ yɛrɛ bɛ bana na a mɔgɔ tɛ cɛ foyi la diinɛ mɛna tulonkɛ kama diinɛ mɛna yɛrɛ sago kama
ala kɛra ke bangene cɛlo kɛ a bɛ minɛ min kɔnɔ bi a bɛna kɛ wari sira ji soni k'i passe bɔ kucala k'i bɛ taa kayi o passe kɛ k'i fanda dɔ la hinɛ bani o bara i kɛbo i kayi ta ye siɲɛ 100,000 k'i dima jɛ nafolo la k'i sigiɲɔgɔn jɛ nafolo la k'i t'o bɛɛ cɛ k'a di maa min kɛ bɛ se siɲɛ 100,000 a tɛ fɛn ɲini a bila ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye mɔludu kɛ a bɛ minɛ min kɔnɔ bi kɔni a bɛ ne kɛ jɛngɛ dɛ sona ne b'a fitinin yɛrɛ halala fɛn ye n yɛrɛ ji bɛ fɛn bɛɛ bɔ wa n tɛ maa kɛ fɛn nɔfɛ ni nana n'a ye alakira kosɔn bilahi a bɛ di alakira kɛ mɔɔ ma n'o ye dɛsɛbaatɔ ye se tɛ min ye ne b'a ta yɛrɛ ɲɛna a bɛ tila u ɲɔgɔn cɛ ala ko tɛ di ne b'a fêter o fêter cogo yira Ablaye ni tun ye Siriya Kulubali ni tun ale kan ye ka bɔ Ŋɔnɛbugu wɛni na n'a sigilima Yirimajɔ Bakarabu kulu sanfɛla la mawuludu bi a bɛ ɲɛnamaya cogo minnu na ni mawuludu yɛrɛ mun ye ni tun y'a ka sariya an bɛ dugawu kɛ ala ka faamuyali ko ɲuman bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra hali bi ani diinɛmɔgɔw bɛ to ɲɔgɔn fɛ siriba dɔ bɛ yen siriba min n'a bɔra ka jɔ sira kɔrɔ ale énergie yɛrɛ énergie fɔlɔ n'i ye wara ka sira fara tɛmɛ ka taa énergie fɔlɔ yɛrɛ kɛrɛfɛ cɔyi misiri dɔ bɛ yen misiri verti don min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a jɔra maa dɔ fɛ ka yira k'a fɔ ale ye misiri in jɔ ala jati kosɔn mɔriku b'a kɔnɔ n'an yɛrɛ taara ɲɛ da ka baara caman kelen bɛ maaw k'a dɔn yɔrɔ in dayɛlɛ la a dayɛlɛ silamɛw de kama taabolo ko tɛ bɛɛ lajɛlen ka misiri don misiri in jɔra cɛba dɔ fɛ ni diinɛ ko la n'a y'a yira k'a fɔ a ye fɛn bɛɛ sɔrɔ a faso ye k'a kan ka mun k'a faso ye an ɲininkali k'a yɛrɛ la misiri in tɔgɔ dalen b'a ka cɛkɔrɔba de la a ye kuma min fɔ an ka lamɛn ne ye Amadu Gasama jaabi ye ala ye n garijɛgɛ ne fa yɛrɛ ala ye Masire Gasama jaabi a ye san 100 ni san 15 de balo mais a ye san 70 kɛ misiri wale la an ka dugu la n y'a ŋaniya ka ɲini ala fɛ n'ala ye nɔgɔya kɛ n bɛ misiri dɔ jɔ a tɔgɔ da la ala y'a nɔgɔya kɛ n y'a jɔ o de misiri ye nin ye ne ta tɛ tuguni a bɔra ne ta y'a la silamɛw de t'a dɔn ka na di quartier ma sinon ne yɛrɛ bɛ Jelibugu de mɔriku b'a la muso ni cɛw a bɛ se ka na misiri kɔnɔ sini si tɛ ɲɔgɔn ɲɛ muso ka saliji ta yɔrɔ a d'a ma cɛw ta b'a d'a ma alimami siyɔrɔ bɛ yan misiri bɛ yan mɔriku bɛ yan ne kɔni sen bɔra la a nana di silamɛw de ma Yirimajɔ Ɲamana lotissement ni mɔgɔ ka mɔgɔ ta ɲana i bɛ se ka na y'a bila yan n'i ka mako ka s'a ma e bɛ fɔ Jelibugu la munna i nana misiri jɔ sira kɔrɔ ni a lamini tɔgɔ la bon n yala yɔrɔ in ɲɛna ta ye terrain 3 de don k'o di ala ma n m'a kɛ ndenw ɲɛnama n m'a kɛ musow ɲɛnama n y'a yir'u la vraiment maliko la n ta nɔgɔyara la mɔgɔ min taara san 70 ko la f'i ka fɛn di k'a di silamɛw ma n nana bɔ Jelibugu la ka na misiri in jɔ yan ka na di yan silamɛw ma u k'u jija misiri u k'a tɔbɔtɔ fa tiɲɛ tɛ ba tiɲɛ tɛ silamɛw ka tiɲɛ de don k'an b'a ye misiri dɔ bɛ jɔ a dɛmɛw bɛ bɔ kɔ kan yalima i ta in o dɔ b'a la wa n terikɛ kelen bɛ yen o ye siman tɔnɔ 5 di ma sigina amala sempara sempa bɛn sino n'a tɛmɛn'o kan silamɛw in dɛmɛ ni duwawu ni barika ye an man ka don nin détail bɛɛ la mais arabu ka wari tɛ cotisation tɛ fɛn wɛrɛ tɛ mɔgɔ nin y'a don a la silamɛw de t'a dɔn mɔgɔ tɛ fɛn jate a la ko la koyi n tɛna don détail la sinon wari taara a la misiri ye panneau de b'a la 24 heures sur 24 heures n'ala y'an dɛmɛ fana sunkalo an bɛ sunnatigɛ bɛ yan don o don kuranɛ tafsiri bɛ yan wajulikɛlaw b'a dama ne ye fɛn caman kɛ faso ye koyi mais mun yɛrɛ ye ne ta ye o de ye nin ye n'i ye nin kɛ o de bɛ laban parce que silamɛ quartier n nana an y'a sɔrɔ silamɛw bɛ yan misiri ko b'u la o le ka n ka wari to k'a fɔ n bɛ taa kɛ fɛn wɛrɛ ye bon ne bɛna don min na ne ni dɔrɔmɛ ma na o yanni n ka sa ne ye nin kɛ k'a di silamɛw ma n b'a ɲini silamɛw fɛ misiri n y'a dabɔ mun kama k'a k'a ye bolo minna t'a la tagabolo t'a la mɔgɔ o mɔgɔ ka la ilaha illallah muhammadu rasulullah bɛɛ ta ye misiri ye fɔlɔmali tɛ su ko la ni mɔgɔ min ka su b'i bolo i bɛna bila mɔriku kɔnɔ 24 heures sur 24 heures a bɛ marché su ta mobili bɛ yan a bɛɛ complet bɛ yan n'anw de ko bamananw ka tuubi n'an ma nin kɛ a ma nɔgɔn dɛ ni tun ye Amadu Gasama jaabi ni tun ale kan ye k'a fɔ bi faso min bɛ yen ni bangena kɔnɔ na faso min bɛ yen ni kɛra fɛnya kɔnɔ na i kan k'i kɔfilɛ o faso de la o de kama ale fɛn fɛn kɛ n'i y'a sɔrɔ jamana in kɔnɔ na a ka baaraw ɲɛsina ka wulikajɔw kɛ ka se ka fɛn fɛn bɛ n'o y'a sɔrɔ n'o bɛ maaw bila lafiya minɛ kɔnɔ na ka se k'o kɛ ale bɛ taa k'a bɛɛ tu ko nin de ye fɛn ye fɛn bɛ yen n'o bɛ fɛn bɛɛ kɛ ale kɔfɛ o de bɛ ka bila nin baara ninnu na nin min kɛlen filɛ a mɔriku n'i y'a lajɛ maa caman bɛ yen minnu bɛ se ka lasago a kɔnɔ na a yɔrɔ yɛrɛ sumaya dan don ani yɔrɔ in yɛrɛ jɔlen bɛ cogo min na a bɛ alisalamaya kɔni a b'a kanu dɔn maa la kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ a ye hakilila min sɔrɔ ka nin kɛ ala ka nin hakilila ɲumannaw ni ka ninnu caya n'an bɔra ye bi mɔriya ale kuma ka ca dɔw ko kaliwa k'o de ye dugawu jaabi ye kaliwa yɛrɛ bɛ kɛ cogo di a ye ɲininkali kɛ a Sheikh Mama Kumu la kaliwa yɛrɛ mun de don a Sheikh Mama Kumu n'i donna kaliwa la i b'i yɛrɛ di ala ma i ɲɛsinnen don ala dɔrɔn ma Abulaye bɛɛ tɛ se ka kaliwa baara kɛ de ala tɔgɔ bɛɛ lajɛlen n'a kaliwa don barotu kaliwa bɛ kimiyaw kaliwa bɛ a bɛɛ n'a kaliwa don siraw de don n'a sera cɛw ka ɲɔgɔn kɔrɔbɔ o de kaliwa bi don ni kaliwa donna kabako b'a kɔnɔ koyi nafolo ko baara la ka nafolo karaba ka di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ yen n'a jigila tigɛlen don ka kaliwa ka i ka nafolo d'a ma kaliwa jɔda b'o la wa nafolo ko kaliwa jɔda b'a la nafolo ko dɔrɔn tɛ ko gɛlɛyara n'i y'a mɛn kaliwa dɔrɔn ko gɛlɛn dɔ de bɛna kɛ awa o kaliwa min filɛ ye a ka jugu nafolo ko de ma dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko nafolo baara tɛ tiɲɛ ye munna tiɲɛ don i bɛna ala de wele
ala de ye nafolo da mun kama o tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye fɔ n'i t'a dɔn n'i y'a dɔn a bɛ kɛ jamana in kɔnɔ an ɲɛ bɛ miliyaritigiw la o i m'a ye bɛɛ ma kɛ miliyartigi ye ala ye minnu ka duwawu jaabi ala wele kɔnɔ hali sini maa dɔ bɛ wuli a bɛ fadenw da duwawu de jaabira ni duwawu jaabira i bolo nafolo ye ala fitinin o e mago bɛ fɛn fɛn na a bɛɛ de bɛ sɔrɔ. maa caman ka fɔ la fana ko kaliwa don wari yɛrɛ ka ca kosɛbɛ k'o de kama fantan tɛ se ka nafoloko baara kɛ. ni baara sera kaliwa ma ala ka isa musaka kɔrɔ ne yɛrɛ fɛ yan fɛnw sarakati ne b'a fɔ maa ye ne tɛ sara fɔ maa ye a di yan mɛ ni baara sera kaliwa ma musaka gɛlɛnba don sarakaw de bɛ bɔ a la ne kɔni sera a kɔrɔ ne b'i dɛmɛ n'i y'a ye ko maa ma kumu a ɲɛna minnu bolo an b'u ka nɛɛma de la koyi ni ko nana ma o b'an dɛmɛ o la ne bɛ baara gɛlɛn minnu kɛ maaw ye k'u mago ɲa n dan t'a kɛ o tigiw ye ko n b'a kɛ n yɛrɛ de ye n'a ɲɛna ne de tɔgɔ bɛ ɲa o de kama ne ta ni maa caman ta tɛ kelen ye n'a sera kaliwa ma saraka minnu b'a la n'i y'o sɔrɔ ne kɔni b'a don i ye n b'a f'i ye fana n'i b'a dɔn a se t'i ye ne t'i nɛgɛ a to yen mɛ n'i ko f'a ka kɛ n fana b'a yira i la ala de ye kunu fa ye kunu masa ye dɔ bɛ deli k'a fɔ ne ye aw bɛ se ko la mun na aw bɛ kuma arajo la o y'a sɔrɔ k'an to baro la a ko karamɔgɔ dɔ tununa ale la ale bɛ kan k'a ɲini a m'o ye k'o y'a ka wari dun k'o bɛ arajo la a k'o to arajo la n ko min ye arajo diya ne maa ma ko mun ye nin de don ne tɛ se ka tunu mali kɔnɔ ne tɛ se ka dogo maa min dan b'a yɛrɛ la i jɛlen don e de bɛ taa arajo la e de b'a fɔ n'i y'a kɛ a kɛcogo la arajo b'i dɛmɛ de n'i y'a kɛ k'a juguya arajo b'i coron de o de kama anw bolo jɛlenya ye arajo baara de ye kuwa yanni telefɔni kun kana bɛɛ kun ye lɛtiri de ye ko bɛɛ n'a tɛmɛ sira dɔn i m'a ye n'a fana tɛ kuma bɛɛ ka mikoro la e na don fɔlɔ an bilala ɲɔgɔn na de n y'a dɔn i ye tiɲɛtigi ye n y'a dɔn i bɛ faso fɛ o kama e na o na n ka dayɛlɛlen don nin ye i bɛ tiɲɛ min kɔ ne fana bɛ o tiɲɛ de kɔ n'an bɛ tiɲɛ kɔ a bɛ ɲa ala k'o siga foyi t'a la ni maa min mago bɛ ne maa ma kun la 73 22 22 0D 77 22 22 n'i ma n sɔrɔ i b'a sɔrɔ n bɛ ci la i bɛ tila ka n sɔrɔ an tugura maabɔ kɔ an ye maabɔw ladege ala y'a ɲɛ an bolo yarabi ala k'a ɲɛ maliyɛnden bɛɛ bolo ni tun y'a Sheikh Mama Kumu ni tun ale kan ye fɛn min mɔrɛ bi a kuma ka ca a mago dilan o dɔgɔyara kosɛbɛ ala ka n'a mago ɲɛbaw ala ka n'olu kan bɛɛ n'an bɔra ye o bɛ taa n'a ye jamana kɔ kan na Burulayi Siribe mun bɛ bolo bi foli ani tanuni ani waleɲuman dɔn an b'o kɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye an karamɔgɔ i ka yamaruya kɔnɔna na jamana kɔ ka kunnafoni b'a daminɛ Liberiya jamana kɔnɔ musolaka dɔ nɔ minɛ na ɲɛnaminimafɛn donnina ka don Liberiya jamana kɔnɔ musolaka in yɛrɛ bɛ tali kɛ Liberiya jamana ɲamakɔrɔ Charles Taylor furumuso Jewel Howard Taylor la kiri minisiriso ka fɔ la ɲɛnaminimafɛn min bɛ wele ko kokaini o tɔni 4 sɔrɔla a bolo ni o nafolo kasabi bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ dollar wari miliyɔn 317 ɲɔgɔnna de la ɲɛjugu ɲɛɲuman sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ o taala sɔrɔ ja musolaka in kelen tɛ ani kɔrɔtikaden maa 2 ani Ukrainikaden maa 1 olu de jɛna ka ni bɛnbɛnbɛn in sigi sen kan o la sa u welela bɔgɔ jenini kan wa u ka ko bɛna fɛsɛfɛsɛ kiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ jakiw la jaki minnu bɛ u kun kan n'an bɔra yen an bɛ taa Ukraine jamana kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Ukraine jamana denw kun y'a laɲini jagosa fɔ ka kalafili kɛ masi Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky bɔla ka dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ ko nin waati tɛ kalafili kɛ kuma ye Ukraine jamana fɛ bawo ko a bɛ Ukraine jamana bila farati la ka taa sɔrɔ Ukraine jamana ni Rusilacɛ mankan sɔ sen tɛ ka kun daga kɔnɔ ko n'i ko k'i bɛ dɔ wɛrɛ fara a kan a na kɛ tiɲɛni ye Ukraine jamana bolo an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakilina ɲuman di u ma n'an bɔra yen an bɛ taa Congo RDC Congo jamana kɔnɔ Ebola banakisɛ walankatani ye Congo lakana tigilamɔgɔw kamana gan k'a sabu kɛ a ye dadigi kɛ Congo ka denw na an bɛ don min na i ko bi diɲɛ selekena ni kɛnɛyasoba ka fɔ la Ebola banakisɛ ye maa ba yirika de fa Congo ka denw na wa ko a bɛ maa ba 50 ɲɔgɔnna de la minnu sen tɛ ka furakɛ fɔlɔ walasa farafina kɛnɛya bolofara ɲɛmɔgɔba ka fɔ la ko musakantanya de bɛ u la yaasa ka se ka ni banakisɛ kofɔlen in kunbɛn n'an bɔra yen an bɛ taa Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka laseli dɔ senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka dɔn yɛlɛma ɲɛma kɔrɔ ani Iran jamana cɛ bawo ko ni maramafɛnw ma se ka nɔbɔ ko la Donald Trump b'a fɛ ka fiɲɛ tigɛ Iran jamana na saw nafoloko ta fa de fɛ sa ka taa sɔrɔ Iran jamana kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ ko a tɛ sɔn Ameriki jamana Donald Trump ka jɔnya demo an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Donald Trump kɛn bɛ ka i yɛrɛ kɛ bamaɲingurun ye ka taa ka gɛrɛntɛ ta ka Iran jamana sɛgɛrɛ wa a kɛn bɛ ka hakilina kuraw de ta ko a bɛna fiɲɛ tigɛ Iran jamana nafolo warimarasow la fɔ ka taa se kɔnɔba sogontanw jigiyɔrɔ ma ni an k'o ma pankuru jigi kɛnɛw o la an bɛ dugawu de kɛ ala ka bɛn ni basigi sabati ba Maliba kɔnɔ fɔ ka taa se diɲɛ jamana wɛrɛw ma an karamɔgɔ an tun ye minnu sɔrɔ jamana koya kunnafoni la ni tun ye olu la kumaba dɔw ye an tɛ Burulayi Siribe kunnafoniw ɲɛna an ka jamana ka se diɲɛ jamana la ala ka basigi barabara ni ko sabati
sini o bɛ tarata de ma o ye mawuludu yɛrɛ sini somene do baara tigɛ sini o kama ani aw an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sini nka ni ala sɔnna ma arabado an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ya aw ka kunnafoni ka se k'olu di aw ma k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman ni ala sɔnna mawuludu min n'a bɛna don a kɔnɔ na ala ye ɲinɛn ta yirana cogo min na ala ka san caman ta yirana ten Elhadji Sɛki Mama Komo Iba Dramane olu yɛrɛ b'a kɛnɛ ɲɛnɛmaya bi kosɛbɛ ni ala sɔnna ma juma don an tun bɛ golokansigi la ye Montugulakaw fɛ o yɛrɛ sen fɛ dugawuba kɛra ko ka sanji ko ka se k'o nɔgɔya sibiri sɔgɔmada joona fɛ ko an ye san dɔ y'an ɲɛna o tuma hali bi dugawu minnu kɛra an bɛna olu bɛɛ lajɛlen da u tulo kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn